Ici. Ça va? Ça va? J'étais là. Ça, t'as pas tiens quand on a voir Michel Digana ça. Il a t'as voir Michel Digana. Kon pasti lah. Pasti. Odona enne faraleno. Ni ama fenki la bulu. Ala mafunzo na. Ne etme eta dola. Ama ne jare. Ne da kunta da fenka kumela. Na fora ɲɔgɔnna muso ɲumanba ko e ka ye nin kɛcogoya la ne ma fɛn faamu la dɛ. Demnata. Konne kuma fo kono me toro de. Ay ute. Komi odon wota yanko fa ngomi na alaje ibe to gomi. Anata nati black. Anata. Fatim. Nah. Kana tu sono de. Nieme. Letra kumefa nieme. Ni join de bora. Ni teriga drone do. Ete yo ne kangar di na tati. E ba law. Shune ngana daso wore. Mi klagana. Mima, ne uri fu. Ni ikuru te muso kuma. Ito. Sebela. Lai ga kuma gana ta tuwa. Ice kanki. Wallahi. Ipi o kuna mi fu do. Mi fu kada ga nenga tusu baya be. Na condition be ituran ko ko na ajaran ko. Fana be entala kan di ma. Kalau da madu turan ana furu do.
I sɛbɛ la. Ne de b'a f'i ye walahi a bɛ kɛ. O bɛ diya ne yɛrɛ. Ne yɛrɛ ɲinɛna ka fɛ o don na de ne tɛmɛtɔ la cɛ dɔ de ye tugulani kɔ n tɛ kɛ Allah yɛrɛ de kama. Cɛ dɔ ka tugu i kɔ wa? Ko cogo di? O cɛ joli? Kana na fɔ k'i bɛ dimi o la sa. Ɲɛfɔ o cɛ joli? Sisan kana dimi dɛ. A tugulani kɔ de donc a ye ne deli ko ne ka n ka numéro d'ale ma k'ale mɔgɔ gɛlɛnmanba de bɛ ne la. Ne fɛnɛ ye n ka. E numéro d'a ma. Awɔ ne. A ɲɛfɔ an ka taa kɛ. E bɛ ka dimi de o. Ne tɛ ka diya kuma ɲɛfɔ bani. Sisan ne fɛnɛ ye numéro d'a ma donc ne wele a ye rendez-vous di ne ma ne ye ɲɔgɔn ye. Bon ko ne ma tiɲɛ yɛrɛ la ko ne ka d'ale ye. Ko k'ale bɛ fɛ ka ne furu yɛrɛ de. Mɔgɔ e dina sugu ta dɛ. Mun e bɛ ka numéro d'a ma? Mun e bɛ ka numéro d'a ma? Han? Depuis i jɔ i t'a fɔ ko i talen don ka ban. Donc o de ka di ye quoi. N'i y'a ye e ma don fɔlɔ e bɛ ka nin mana ko ninnu ta ka ne sɛgɛrɛ. Ni ne kumana dɔrɔn ko ne dusu ka bon. E bɛ t'i ka numéro dɔ ma ka tila ka taa n'o ye rendez-vous ka t'o ka rendez-vous kɛ yɔrɔ la. Han? N'a kun ye fɛn dɔ k'e la yen dun. E bɛ taa min? Makila e bɛ taa min? Han? E ka fɛn bɛɛ ye kɛlɛ o de man di ne ye. Ne y'a fɔ n k'i ka mun dabila o dabila sa e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ sɔn nin ma cogo di? Ni ne kun y'a kɛ muso wɛrɛ la a tun diya e ye wa? Mais e b'a dɔn e ka di ne ye o de la ne y'a f'i ye. Kana nin ɲɔgɔnna kɛ. Nin man di ne ye quoi i y'a faamu wa? N y'a mɛn sa n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ ye. A ka numéro ye tila ka numéro effacer a bolo. N y'a mɛn. An mana fɔ k'an bɛ an nisɔndiya don o don i bɛna ni balawu wɛrɛ ye ka hali fɛn. N jo t'a la sa yafa n ma n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. Ok. E b'a dɔn e ne cɛ de sa. N t'a la an fɔ. An ka taa so ni fɛn ka bɔ. John, ne m'o f'i kana to kana ne nɔfɛ an ka dala yan nɔ. I t'i bɔ ne da la. Ne kana ne nɔfɛ aw ka da la mun b'aw fɛ yen? I cɛ n'i bɛ siri i cɛ ɲɛ i bɛ manamana ko kɛ carré kɔnɔ. I cɛ a bɛ so kɔnɔ fɔlɔ da. A bɔlen don. Bon voilà. Ne nakun tɛ fila ne nakun ye kangarida de. N bɛ k'a ɲɛ b'a la a bɛ n ka muso dɔ nɔfɛ. Ko muso o ye muso jɔn ye? Fatim. Fatim. N kɔni bɛ mun f'i ɲɛna. I cɛ n'i b'a lamara cogo min na a lamara ten n'i bɛ kangari da ɲɛna n'i bɛ mun kɛ. Mais a bɛɛ ni san bɛrɛ cɛ n'i y'a ye Fatim ninnu ka da la bi i t'i cɛ faga. Walayi bɔ n kɔnɔ kan. Ni deli yɛrɛ de ko ye. Cɛ in faga i ka da ka bɔ ne da la. Cɛ in nɔgɔkisɛ den tɛ ne Rose la bilen. A faga yɛrɛ de. Walayi o ko tɔɔrɔ la ten. O waati ne kɔni nakun ye dɔrɔn ka na n kangari ma n kɔni n ye n kɔnɔta de f'i ɲɛna. Fatim ye e ka muso de ye. N ka muso de don kɛ. E fɛ ka mun de fɔ e furulen de tɛ wa? Kun b'i ka i jɔ fɔlɔ wa i b'a dɔn ko depuis dugu jɛra ne ma boisson min ne ma cigarette min hali k'a lajɛ yafa dɔ bila n na. Wari foyi tɛ ne bolo. Yɔrɔ i ka ko bɛ tan tɔ nin yɔrɔ i y'o ye wari t'i kun. Mais ni wari bɛ ne bolo ne bɛ wari d'e ma wari foyi tɛ ne bolo. Ni semaine bɛɛ i kana n wele i kana n message ci ma i kana. John. Tanti, dis-moi mon est là. Mon kala. John. Anana tuguni a. Ayi mun k'i la. Kɔnɔ mi bugɔ dɛ. A ma bugɔ. Tanti, ne fana y'a f'i k'i ka fara a la sa hali k'a to yen nɔ. N y'a kɛ cogo bɛɛ la n k'a ka fara n na mais a tɛ ka sɔn ka fara n na n b'a kɛ cogo di?
Jalo. Agora foi mais. Quero. Somos. Graças. Ama. Abaixo. Paspoiti. Lambo. Agora. Como é que isso sabe? Jalo. Sisan ko ma nɔgɔn. Wallahi. Jalo cogoya foyi tɛ ne bolo. Ne ka baarakɛyɔrɔ la ne bɛ taa ka segin a ye dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ de o ye baara ye. A fɔ ne ka dɔgɔ kelen tɛ fali ka dɔgɔjɔ ye a don ne bɛ taa wa a don ne bɛ segin dɔrɔmɛ kelen ne t'a sɔrɔ wallahi. A bɛ kɛ cogo di? Labarama bɛ est-ce que i tɛ taa olu ka yɔrɔ la? Jalo a fɔ a safurulayi alu ka yɔrɔ alu wasobagati alu bɛ tilen ka waso mɔgɔw la a y'o don alu taara fɔ ne ɲɛna Burama ko ale de ye Burama ka nasɔngɔ bɔ alu bɛ tilen k'o wasobagatɔya kuma min fɔ ni ne yɛrɛ tulo b'o la ni Ala cɛ ne bɛ sɔn ka taa hali ni sɛgɛ bɛ n faga ne bɛ sɔn ka taa ko n bɛ taa baara la alu fɛ yen ne bɛ n ka maɲumanko bɛ jɛ n'o de mais ne tɛ taa alu baara dɛ alu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Antawa. Si. Terus si. Naju sudah tadi mas. Juga ini. Ayo. Buah. Ayolah. Ini pas gini baru lah no. Mina dumuni orang yang apa me? Ini chefani jumer fe. Dirakala. Ai ne fara. Buah kana pasa. Ini tak so dumuni na clean flan. Mika fen beki. Tak so. Jalo kuma itu ke pasa. Tu ko dumuni ori kat ni apa bi waru do dumuni na te so dumuni na a cheme wa. Mina so kono bolo. Ela jalo. Sergei. Eu só faço por aqui. Era que eu não me tinha dado bem não. Eu vou para ele. Ni chico le chico kono mo. Eu vou por ele. Jalo. Ala isi kira aja. Eu só faço. Wala se ni frai. Jalo material. Leo umefika test kika tima wewe. Okay, program tala. Ni tarabi nga full form madam. Oh. Ini ala ce. Ni ka bo ko din dai. Muso era ga ke dugu na simai. Na nyabe mbola. Abake kuma bife. Mene mu utara bitasuma dai take. Safina. Wallahi Jalo ni bɛ ne muso in jogo dɔn e tɛ sɔn ka nin kuma fɔ bɛɛ ni dakan ta ne bakɔrɔba fana dakan ye